Nyata jakaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantili la o kama an b'aw bisimila Nyata ka kunnafoni bulon kɔnɔna na bamanankan na ka bɛn bi sibiri ma n'o bɛnna arajaba kalo tile 22 ma hijira 1445 donna k'aw fo ka waleɲuman dɔn anw sugantili la aw ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ ni jamana marabaw ka cidenkulu o kɔni ɲuman sera Kidal walasa min kɔni ye faso cakɛ bɔnasow ye olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin Kidal cogo min na baaraw kɔni taara kɛ o yɛrɛ hukumu kɔni kɔnɔna na an ka finitigilaka minnu ka baara ɲɛsinen don lakana ani ɲɛnaminimafɛn kɛlɛliw ma anw ka jamana kɔnɔ n'o ye brigade mobile d'intervention maaw ye olu kɔni ka wulikajɔ kɛra sababu ye min kɔni drogue biriki 132 n'o yɛrɛ musaka bɛ ti jɔ fo sefa wari miliyɔn 360 ani 69 ɲɔgɔn bunyango la an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Burkina Faso jamana kan faso kɔni y'a laɲini k'a fɔ faso cakɛlaw ani min fana ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ye ka dɔnɔni kɔni bɔ bɛɛ sara la walasa k'a di wolomasiri tabaw ma u yɛrɛ kɔni bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo min na u ka bamaci wale kɛlɛli yɛrɛ kɔnɔna na I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la an ka jamana marabaw u kɔni ye cidenkulu dɔ kɔni ci ka taa Mali yɛrɛ marabolo 8nan n'o bɛ bɛn Kidal yɛrɛ kɔni ma walasa ka taa baaraɲɔgɔnya dɔw sabati min ye faso yɛrɛ kɔni cakɛ bɔnaso minnu ni a kun bɛ Kidal lawale ni olu yɛrɛ bɛ se ka segin ka na cogo min na ni yɔrɔ kofɔlen na hakaja baara yɛrɛ o bɛ se k'a daminɛ cogo min na min kɔni ye nin cidenkulu ninnu kɔni ye u yɛrɛ kɔni ɲɛfɛ maa min kun bɛ o ɲɛfɛ o de ye anw yɛrɛ ka faso minisiri min bɛ yen ni a ka baara ɲɛsinnen don mara yɛrɛ cɛbɔli ma ni gouvernement yɛrɛ kɔni kumada don ni o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye an ka jɛ ka kɔrɔfɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ bamanankan na kulu minnu ka baara ɲɛsinnen don Kidal gouverneur ale yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ laseli ma Kidal gouverneur n'o tɛ maa wɛrɛ ye général de division Elhadji Gamu ale kɔni ye lajɛrɛba kɔni boloda min kɔni ye Kidalikaw yɛrɛ dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se min fana kɔni ye Kidal yɛrɛ mara bɛ maa minnu kɔni bolo gouverneur kana se mirilakaw ani dugutigilakaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma nin sigikun kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa min kɔni hakilinaw ye ka se ka o caman kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa Kidal yɛrɛ kɔni région a yɛrɛ kɔni basigi a bɛ se ka na badabada la cogo min kɔni na wa ni lajɛrɛ in bɛ kɛ sababu ye min fana kɔni ye ɲɔgɔn minɛ badenya ani sinjiya koto ɲɔgɔn ta la ka se ka o yɛrɛ kɔni ɲɔ ɲɛ Kidal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa min kɔni ye faamuyaw ye o yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲɛsin Kidal yɛrɛ kɔni ɲɛtaga baaraw kɔni ma o ma dan o dɔrɔn ma bawo min fana kɔni ye gouverneur n'o ye Elhadji Gamu ye ale ni a ka jamakulu u kɔni munumununa min kɔni ye faso yɛrɛ cakɛ bɔnaso minnu kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na a yɛrɛ kɔni ɲɛmayasow n'o ye direction régionalew ye ka munumunu o yɔrɔw la walasa ka jateminɛ kɛ u yɛrɛ kɔni ka baaraw bɛ ka se ka kɛ hukumu minnu kɔni kɔnɔna na minnu bɛ u jɛ ani farankan minnu bɛ se ka di u ma cogo min kɔnɔna na walasa baara yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ ɲɛtaga ye Kidal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o fana kɛra sababu ye min fana kɔni ye lahalaya caman ye ka se ka o dɔn baaraw yɛrɛ kɔni taabolo la Kidal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ min kɔni ye ni munumunu salon ye sa o kɔni dan sigira ni waleya ye ni o kɔni kɛra balo di fo ka taa se min kɔni ye furaw ani min fana kɔni ye bolifɛnw ye k'o ta k'o di maa dɔw kɔni ma Kidal yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye Kidal ɲɛma n'o o ye Elhadji Gamu ye a kɔni hakili bɛ Kidal yɛrɛ kɔni ɲɛtaga la wa hakili bɛ Kidalika bɛɛ lajɛlen kirinna la walasa min kɔni ye Kidalika bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min kɔni na o waleyaw bɛ se ka sabati an ka jamana gouvernement maa minnu ni olu filɛ taama na Kidal la u kɔni taama na min kɔni ye anw yɛrɛ ka faso cakɛla minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni tora wulikajɔ la wulikajɔ min ni a taara ka Kidal yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ Musa Mara yɛrɛ ka taama senfɛ san 2014 waatiw kɔni na o hukumu de kɔnɔna na min ye colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni taara dɔwdun kɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni kaburu kan ani a ka jama a kɔni y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye dɔwdun ye ko a kɔni bɛ kɛ ka ɲɛsin fasoden bɛɛ lajɛlen ma minnu kɔni ni tora wulikajɔw la wulikajɔ min ni a kɛra basigi bala yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na an ka jɛ ka kumaw bayɛlɛmalen lamɛn bamanankan na ɲɔgɔn fɛ
an bɛ dugawu dun kɛ ka taa an balima bɛɛ lajɛlen ma ani an jɛɲɔgɔn baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen minnu fana nin tora basigi baliya la Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. I kɛra finitigilaka ye o, i kɛra faso baarakɛla ye walima i kɛra a fasoden, ka bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ u bɛɛ lajɛlen k'u dayɔrɔ sumaya k'u fara silamɛsiw kan. Wa a bɛ kɛ misaliya ye anw fana ma, an minnu bɛ faso kunna bi, an k'a bila an kunna ko ni anw nana faso kunna bi, maa dɔw de fana nin tora fasoko la walasa anw yɛrɛ ka se ka na cogo min na, ka se ka nin baara kɔni kɛ i n'a fɔ malidenw kɔni bɛ ka laɲini cogo min na, anw ka caya tɛ dakan ko don. U b'a yira k'a fɔ anw ka dɔ fara an cɛsiri jala kan su ani tile, an bɛ ka baara minnu kɛ halisa, an bɛ ka waleya minnu kɛ walasa jamana bɛ se ka basigi, walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ, anw yɛrɛ bɛ se ka dɔ fara u kan cogo min na. Wa Ala barika la, an n'an ka wolomasiri tabaw barika la, olu minnu kɔni cɛsirilen don an ka faso Maliba ye su ani tile, ni Ala sɔnna ma an ye laɲini min kɛ walasa min ye Kidali yɛrɛ kɔni mumɛ a yɛrɛ kɔni bɛ se ka segin a cogo kɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, lahalaya bɛɛ lajɛlen na, faso ka cakɛ bɔnasow bɛɛ lajɛlen na, ka se ka basigi sigi cogo min na, o baaraw ni Ala sɔnna ma o bɛna sabati. An da magara fana la bakurubaw la, lakana yɛrɛ kunkanko o kibaruyaw la walasa ka se ka lakana kɔni sabati. An ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni u ka baara kɔni ɲɛsinnen don yalayalaw ma, min kɔni ye ɲɛnaminimafɛnw fana kɛlɛli o hukumu kɔnɔna ma, min ye brigade de mobile d'intervention maaw ye, ni olu yɛrɛ kɔni bɛɛ douane yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. U ka wulikajɔ kɛra sababu ye min kɔni ye dɔrɔgu dɔw kun ye, ni an k'o ma ko kusi yɛrɛ kɔni biriki 132 u ye tɛgɛ da o de kan mobili dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ sa nin dɔrɔgu kofɔlen min filɛ nin ni tɛgɛ kɔni dara kan, a yɛrɛ kasabi bɛ t'i jɔ fo sefa wari $369 bɔɲɔngura. An ka Ali Kulubali lamɛn, ale ɲininiw k'a ko kan. Walasa ka nin ɲɛnaminimafɛn ninnu dogo, fɛn min ye nin dɛlɛkan kofɔli ninnu ye, u yɛrɛ kɔni ye mobili in fan dɔw de kɔni dayɛlɛ ka ɲɛnaminimafɛn ninnu bila yen nɔ k'o sude fo ka taa se pinɛw fɛnɛ ma, ko o pinɛ sekuru k'o fan dɔw fɛnɛ dayɛlɛ ka nin ɲɛnaminimafɛn ninnu bila o kɔnɔ. Fɛn min ye BMI ale ɲɛma Jakarija Zan Kulubali, ale ni a ka cɛdenw ka hakilisigi kɔnɔna la, u kɔni sera ka wele bila ouvrier dɔ kɔni ma, ni ale yɛrɛ kɔni nana ka na nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ yaasa u ka se ka tigɛra dɔrɔgu ninnu kan. Douane directeur général inspecteur général Amadou Konate, ale ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la, a ye foli k'o ɲɛsin a ka cɛdenw ma. U ka nin wulikajɔ in na ka tila ka foli kɛ u ye, halisa u bɛ baara sen minnu na yaasa ka ni waleyajugu ni a ɲɔgɔn kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Ɲɛnaminimafɛn min minɛna ni maa ninnu bolo, denmisɛnninnakaw ka fanfɛ, a yirala k'a fɔ a bɛ feere wari 6 ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ sefa wari 720 bɔɲɔngo la. A yirala k'a fɔ garam hakɛ mun sɔrɔla u bolo, a bɛ tali kɛ garam ba caman na, ni o bɛɛ lajɛlen kasabi bɛ t'i jɔ fo sefa wari $369 ni a kunkanfɛn bɔɲɔngo la. A yirala k'a fɔ nin ɲɛnaminimafɛn kofɔlen min filɛ nin ye, a yɛrɛ kɔni bɛ maa dɔw bila fagali walew la, ka dɔw yɛrɛ kɔni bila ka u yɛrɛ fɛnɛ faga. O kɔfɛ a yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkololabanaw ni farikololabanaw k'o se maaw ma ani a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ. O bɛ kɛ sababu ye an b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw kɔnɔna na. Burkina jamana kan jarala k'a fɔ olu ka ministriw ka ladalalasigi dɔ kɔni senfɛ, o kɔni kun ye sariya dɔ ta k'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni da kɛ fɛn min ye Burkina jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛn min ye dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin kɛlɛ min bɛ o Burkina kɔnɔ ka bamaci walikɛbaaw kɔni kɛlɛ bɛɛ lajɛlen na se ka i ka fɛn min ye dɛmɛ kɔni ta cogoya min na ka ɲɛsin a ma. O de hukumu kɔnɔ fɛn min ye sariya la, u ye sariya min kɔni ta, o de tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ka cakɛlaw foroba baarakɛlaw fɛn min ye ka se ka dɔ kɔni bɔ olu ka saraw ani ka taa se u ka nisɔndiya kasabiw kɔni de ma, ka se ka u kɔni don fɛn min ye kɛlɛ dafɛ ani ka taa se kɛ yɛrɛ ye baarakɛla minnu fana bɛ sara kɔni ta dɔ ka bɔ olu fana ka nafolo kɔni de la, ka se ka fɛn min ye kɛlɛ kɔni dɛmɛ cogoya min de la. O de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kɛ yɛrɛ ye cakɛlaw 100 sira la, a jirala k'a fɔ u bɛna min kɔni de bɔ salaire kɔni de la, a jirala k'a fɔ tamakɛlɛ bɔɲɔgɔnko o de bɛna bɔ a kɔni na. Wa a jirala fana k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ ka cakɛlaw ye olu ka nisɔndiya kasabi 100 sira la, fɛn min ye 25 bɔɲɔgɔnko o kɔni de bɛna bɔ ka don fɛn min ye jamana kɛlɛko la, ko a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye jamana bɛ kɛlɛ min na ka se ka dɛmɛ kɔni don. Wa sariya min talen filɛ nin ye ko a bɛ daminɛ fɛn min ye a talen kɔfɛ o nɔgɔnni yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni de la. Haïti jamana kɔnɔna a jirala k'a fɔ maa fa fo ka taa se ka maaw jaso ka tunu ni a kɔni ye ko 100 sigila 10 o bɔɲɔgɔnko o farala a kan ka taa octobre kalo la ka na décembre kalo kɔni kɔnɔna na, ko ka sababuya kɛ nin waati in kɔni kɔnɔna na min ye maa 2000 ani maa 300 bɔɲɔgɔnko olu k'u bɔnɔ u nina ani ka olu kɔni ta ka tunu, ko olu maa hakɛ kɔni de kɛra o cogoya kɔni de la. Wa a jirala k'a fɔ min ye maa fa ta kɔni de ye min kɔni fala a waati kɔnɔ o bɛ t'i jɔ maa 1000 ani maa 600 kɔni de la. Wa fɛn min ye jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ni maa fa jugu in ko a bɛɛ
bɛɛ kun ye min de o de fɛn ye jɛkulu dɔw be n'u ye tiɲɛni kɛ jɛkulu dɔw kɔnde n'u b'u wele ko bandiw olu ka ɲɛmaa dɔ n'u b'a wele ko Andris Ika ko ale ka saya ko o de kɛla sababu kɔnde ka fɛn ye maafa ka o kɔni ani maajaso ka se ka o kɔni caya ni yɔrɔ masina ninnu kɔnde la n'u ye cité Port-au-Prince kɔni ye wa jirala k'a fɔ ale ka saya dama kɔni na ko maa 200 ani maa 70 buɲɔgɔnko ko olu kɔni bɔnɛna o nin na. Italie jamana kan jarala k'a fɔ Italie jamana ani farafina olu bi lajɛrɛ minnu kɛ san o san jarala k'a fɔ min ye internet tɛmɛlen ko o kɔni kɛla fɛn ye Italie jamana kɔnde kan wa jarala k'a fɔ farafina jamana ɲɛma 25 ka taa fara fɛn ye l'Europe jamana maaw fana kɔni kan ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bi nin kɛnɛ kɔnde kan o de hokumu kɔnɔ jarala k'a fɔ min ye Italie olu ka jamana o y'a jira k'a fɔ ko u na ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka fɛlɛ dɔ sigi $6 6 buɲɔgɔnko $6 6 buɲɔgɔnko ka se ka o kɔni bɔ yaasa fɛn ye ka se ka dɛmɛ kɔnta ka ɲɛsin golofina gun kɔni ma cogoya min de la o de la fɛn ye Italie yɛrɛ olu ka ministre ɲɛma n'u ye Georgia kɔni ye ale y'a jira k'a fɔ ko baara min bɛ yen n'u bɛna tɛmɛ fɛn ye Europe ani farafina kɔni cɛ nin waati ninnu kɔni na ko a bɛna kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni fanga kɔni ye wa a tɛna kɛ fana k'a fɔ ko ka se kɔni jira Europe ka se kɔni jira farafina kan a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ sɔrɔ min kɔni de la wa a tɛna kɛ fana k'a fɔ ko farafina fana ka se ka i sinsin Europe kɔni ka cogoya min na ko a bɛ kɛ de bɛɛ lajɛlen ta i filɛ ani anw ta filɛ nin ye ko a bɛna kɛ o cogoyaw de la. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka u an ma filɛbaga mandiw fo sanga ani waati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Côte d'Ivoire jamana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ yen ni a dɔnnen don Korogo la ka Korogo ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn aw kan bɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna ma.